ngalon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila fala ka ci dɛmɛ. tiɲɛ wulila ngalon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila fala ka ci dɛmɛ. tiɲɛ wulila ngalon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila fala ka ci dɛmɛ. tiɲɛ wulila namara si kolonba wuyo tiɲɛ wulila fala ka ci dɛmɛ. tiɲɛ wulila saraka jugu bɔ mori o tiɲɛ wulila. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ami sitiki ala fo ka tan ka barkada. Ami kishi annema chama nyina fe ako keci de una son herema kan no de Muhammadul Mustafa ye ana so mogo sanmo ana ka sahaba nyimo ani mogo be ko lutukuru la ni nyuma ye fo ka tasila haradoma ya rabbi ala kanini awye o de magul sanma nuna ina fo antunya fo yana chokamna ankara mogo Asid Sherif Ahmed Tijan Haidara abe tourne bam ke sungolo konnala katika ofenno nini unye atako sabanaye ala sona antunya sugi kun folaw yira awla bi amina ankara mogo Asid Sherif Ahmed Tijan Haidara ale ka bilasral kan sanmo na men sigi kun flanana nini aw anga je anga kulumada ka ankara mogo lame ambe kala indamne ni setigi ala to barkamay ala mi ya damne naba laba ala ka kishi anaka nema ko ke ala kirabaka amin ya rabbi anaso dinga sanu sale ala je nyogo nyumo ani mo nyuma minu faralu kan ni nyuma ngay fo ka se nyewli ma ba gina ala fe ala ka mbere jele nyola amin otemele ko ka boy ka be fo ni kenen ka ni islamia ka fo li kay no ala ka kishi ke neni aw bela jele ka amin ya rabbi ala ka na hamu la amin ala kan sabo dama amin ya rabbi laba mo nyuma be ala bolo ala ko no ya anawe amin ala ka na korota amin ala ka na wasa amin ala ka na malo amin ala ka na labla ya rabbi ala ka na ndese amin amin ala kan san yara koro amin ala ka na siri danfena amin an faso no e mali here be ala bolo ala ka do akono amin ya rabbi de kum minum ba kono a wuli bagay ala ya rabbi ala ka wuli amin ya rabbi kambe chebe ko do faso de ni nyonche faso kono anako ka ala ko sabati amin ya rabbi hadra ka ala yakama amin ala kira horomay amin sallallahu muhammadin wa alihi wa sallim hadra alhamdulillah nam bi ka bel le 20 février 2026 ci ambi au-delà sigatola kati nam obinyine ka kella day nam ni oye anga jam'iyyatu ansaruddin al-islam ci ni kalo bayin kono ni ode wele ko shahri ummat muhammad nam ala kiramman do ka kalo ni ode ye sungalo kalo e ci ni kerengrana nam ala kiramman do kama nam ni kira kote ako shabana ya ali muhammadu ka kalo e nam rajabu ya ala ka kalo e ka se shabana ma min bitu wala no e anfle kalo mi na no wele sungalo nam ko oye ale muhammadu manto ka kalo e sigatina ala ya fa min bala nam kishi soroli min bala ala ka hene min bala aka jonye kalo yi ala ya ke anga kalo ye min gabo nam o kalo yin kono nam ka nyini ka shudo ta'ala ci o ke sigiye nam ambadew ye sigatina ambi o hukmu de kono wallahi ka nyogon hakilla jigi nam ni dina sanumayna ana bilasral ka nyumawna ci ambi osra de kan sigatola wala falhamdulillah nam ala ye ñinanta yirana herela san caman be ala bolo ka o yirana herela ala mo kera amin ya rabbi ani sojalen do bi ni keren kaya an kunbena nam dugutigilakaw fɛ ni o ye dugutigi ka conseil dugutigi tɔgɔ la ani dugu den bɛɛ tɔgɔ la olu de an kunbɛn n'o ye dugu ɲɛmaw ye ka an bisimila bisimila ko ɲuman na an b'o fo k'a sara bɛ ala bolo ni kɛnɛ in kan an nisɔndiyalen don ka an bisimila yan ka na se udul islami ani jam'iyyatu ansarudin islami a ɲɛmɔgɔw coordination sira kan ani
section walima sous section sarakan ni o de ye kati ye an b'o fo k'a fɔ ala ni ce ala min ye nin waati yira an na wa san o san an ni leader jeunesse an bɛ nin baara in an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ni o ye a ɲɛmɔgɔya kalifalen don min na n'o ye an ka secrétaire lejina takhtit o tɔgɔ la ni o de ye Cɔrɔnɔ Musa Kan ni o ye kati jeunesse ɲɛmɔgɔ ye an b'a fo ani san o san an bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ani Mahamud Kan Jallo hali bi hɛrɛ o bɛ setigi ala bolo ala k'o kɛ ani aw ye an bɛ hukumu min kɔnɔ nisɔndiya don kɛrɛnkɛrɛnnenya na min laɲinina ka an hakili jigin o la n'o ye nabiyullah yusufu alayhi salam ala ka cidenba dɔ ni o wele yusuf ala sɔnna an ye walanda in daminɛ san 2 tɛmɛnen ninnu na ni ale ka ala ye kuma min k'a kan a ka kisa n'o ye kuranɛ kɔnɔna ye ka yusufu ko k'a walawala ala kiraba ye a k'a lase mɔgɔw ma minnu ye dɔ mɛn a la u ka kitabu jigintaw kɔnɔ ka kɔrɔ ani ne ni e min an ko an dan bɛ ala kira muhamadu la an ka lamɛnni kɛ ka bɔ nin kisa in na a kɛra setigi ala min ka se kɔnɔ o ka lakaleli la o de la nin sura in a welela ko ahsanul qasas kisaw bɛɛ lajɛlen o la ɲuman tiɲɛ don kisa o kisa n'a bɛ kuranɛ kɔnɔ a bɛɛ ye lakalibaw de ye sabu kotigi de bɛ k'a ɲɛfɔ nka yusufu kisa in ne maa min y'a lamɛn kalan caman bi sɔrɔ a la wajulukan caman bi sɔrɔ a la miiriba ye ani tasiba ye nka fɛn in bɛɛ bi fɛn kelen de nɔfɛ ne ni e ka ala dɔnni ka ala minɛ ne ni e ka sira yeli ka sira ta fɛn in bɛɛ bi min nɔfɛ o ye nin de ye ni o sɔrɔla an bolo a tɔ bɛɛ bi ɲɛ o de la kuranɛ min filɛ an bolo mu'jiza don nin ye fɛnba ye kira Muhamadu Mustafa a ka saya suruyalen a la a ye min lase a mandenw ma n'o hakili ka to a la o fɛn fɔlɔ ye nin kitabu in de ye alikuran a ko an k'an janto kuranɛ na an ka kuranɛ minɛ ka kɛ an ɲɛsinfan ye ka ala sɔrɔ o ye tiɲɛ ye mɛ o tɛ kodɔnna ni kodɔnna taasira miiriba ka taasi kuranɛ min filɛ an bolo mɔgɔ minnu ye recherche k'a kan ka se hakɛ ma ni kɔnɔnajɛ ye bil insaf o caman de bɛ yen minnu tɛ nin diinɛ in kunna n'u ye diinɛ tiɲɛya dɔn ka dɔn nin fɛn in bɔra min bolo o ye ala ye sabu hali bi découverte bɛ ka fɛn sɔrɔ bɛɛ b'a dɔn adamaden tɛ se ka se o dɔnniya ma waati kɔnɔ waati min kuranɛ jiginna n'o ye san 1000 san 400 ani kɔ adamaden ka ko dɔ tɛ se ka o fɛnw ɲɛ sɔrɔ fiyewu nka bi dɔnni bɛ ka o sɔrɔ kodɔn bɛ ka se o ma o ye sisan kodɔn ye jango san 1000 ni kɔ o lakalela an ka kitabu in de kɔnɔ an kan ka ala fo ala ye Mahamadu Monto bonya ka tila ka fɛn di an ma fɛn min n'a tɛ se ka contester ala ko a y'a ka ciden ci ni kanda ye a ye Mahamadu ci ni kanda ye wa dinil haq ani tiɲɛ diinɛ a ko kira cira n'o ye mun ye liyuzhirahu ala dini kullihi mun ka sɔn diinɛ in ka ye diinɛ bɛɛ sanfɛ diinɛ ka ye diinɛ bɛɛ sanfɛ ko hali ni o ma bɛn a juguw ma ko hali bi ko jate la diɲɛ kɔnɔ kerecɛnw jate da ka ca silamɛw ye
diinɛ dɔw b'aw ni sanjɛ minnu yelen don ka tɛmɛ a kan fanga b'u la ka tɛmɛ silamɛya diinɛ kan o tuma mustashirik o kɔrɔ ye di minnu tɛ diinɛ ko fɛ o tɛ silamɛya ko la o bɛ fɛ ka bin o mɔgɔw de fana labɛnnen don u b'u sɛbɛn na nin waati janyana dɛ tuma dɔ la e balila la bi de minnu y'a fɔli daminɛ an ka kan na bamanankan na ka silamɛya lagosi fɛn yɛrɛ dabali bi ban nka la nin ko in daminɛna a mɛnna nka ala ko ten yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim ni y'a fɔ cogo dɔ ye aya wɛrɛ la yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim ni aya fila b'a la nka bɛɛ ye kelen ye ala ko cogo di k'u ka laɲini de ye ka diinɛ in fitinɛ dafa ni u bɛɛ ye ka se nin diinɛ in na ka fiɲɛ ɲini kuranɛ na ka fiɲɛ ɲini ala kira la ka fiɲɛ yiri diinɛ sanuma in na mun ka sɔn a bɛ se ka tiɲɛ ko bi afwahihim nka ala ko cogo di ko wallahu mutimu nurihi walaw kariha alkafirun a ko nka ale ala ye a ka nin diinɛ in nɔrɔ dafabaa ye n'ala jɔra fɛn min garanti kɔrɔ o b'a se yɔrɔ sɔrɔ ne wulibali ye dɛ ala ko ale de bɛ nin diinɛ in kɔlɔsi ko hali n'a ma bɛn a juguw ma ale de bɛ diinɛ in silamɛya a b'a kɔlɔsi ne b'a fɔ silamɛya o de don mɔgɔw k'a faamu kiraw cira ni diinɛ min ye o bɛɛ de y'u wele ko silamɛya kiraw cira ni diinɛ min ye o diinɛ de wele ko silamɛya al-islamu a kɔrɔ ye di i b'a sɔrɔ kiraw bɛɛ bɔra fa min na n'o ye Ibrahim ni kiraw n'ale ye ala wele tuma min na ala ko n ye kɛ ɲɛmaa ye inni ja'iluka linnasi imama ne ala n ka latigɛ kɔnɔ Ibrahima n ye lajarabi jɔnya kɔnɔ n y'a ye i sabatira layidu dafari fɛ min dafali man nɔgɔn jɔn ma nka e y'a bɛɛ dafa fa atammahunna ala ka lajarabi a y'a caman da Ibrahima kan a y'a sɔrɔ a jɔlen don a den fagali b'o la maa min ma den sɔrɔ den kelen min sɔrɔla bolo a ye layidu dafa ala ye n'o fagali ye gɛlɛya k'a fili tasuma na nka binnen tasuma na ni Jibirila nana an k'a kɛ di o bɛ n'i kɛru tasuma na nka an k'a kɛ di nka u bɛɛ fa wa ala ko an ka nin ɲininka Ibrahima ko cogo di ko ne y'a ko to ala bolo ni ne ka sado ye bi ye ko ne yɛrɛ jɛn bɛ ni o de ye ala bolo ninnu halakili la ne t'o laɲini dɛ min ka di ala ye a ka jɔn na a ka jɔn jɛn bɛ n'o ye o de la ala ko n ka jɔn i y'a to n da la tasuma ye jɛnnikɛla ye ne ala de y'o fanga d'a ma ni y'a bɔ a la a tɛ jɛnni kɛ a kirinen tasuma la kɔnɔw tɛ se ka pan min yanga kunna tasuma kɛra di a ko ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahima a ko tasuma ka baara fɔlɔ de ye kalaya ye ka jɛnni kɛ nka ko tasuma ma ko kɛ sumaya ye kalaya kɔntɛrɛli jumɛn bɛ tugu a la jɛnni a ko wa salama ani kisi bɔ i ka cogoya bɛɛ la kalaya in de bɛ jɛnni kɛ nka kalaya kɛ sumaya ye min bɛ kisi kɛ n ka jɔnkɛ kan min y'a to n ta la tuma min na Ibrahima y'a bɛɛ to ala ta la walahi n'i sɔnna ala ye a bɛ sɔn i ye n'i y'a kɛ ala ye a b'a k'i ye o de la ala ko nabilahi Dawuda ma a ko ya Dawud turidu wa ana uridu a ko e Dawuda b'a fɛ ne ala yɛrɛ b'a fɛ ni jɔn jɛnna n'a ye ne ala b'a fɛ cogo min ale yɛrɛ bɛ min fɛ ne ala b'o k'a ye nka ni jɔn ma sɔn ne ala bɛ min fɛ a ko jɔn t'a ka laɲini sɔrɔ nka a tɛ laban foyi la fo ale ala b'a fɛ cogo min a bɛ kɛ ten de o la an ka to ala ta la
ana ka taa ɲɔgɔn fɛ o de ka fisa Wallahi. an k'a fɔ an b'a k'an yɛrɛ ta ye Naam. ani ala ka bɔ ɲɔgɔn fɛ Aydara. sabu laban o laban Naam. a bɛ taa laban setigi ala ta de la wallahi siga tena nin ye wulibali ye dɛ ci kow bɛ yɛlɛma wallahi ko be ba nka kow bɛ to min bolo o y'a tigi ye ci o de ye ala ye wa Wallahi. fɛn bɛɛ bɛ segin o ala ye ne yɔrɔ ah ibrahima Naam. ala ye nin layidu d'a ma wallahi akira nka ibrahima ko cogo di Ah. a ko ala kana nin ko ba in da ne ma ci kan kɛ bɛɛ ɲɛmaa ye ala wa min zurriyati ne somaw fara kan ci nsomaw bila bɛɛ ɲɛfɛ minnu kɛra diinɛtigiw ye wallahi akira a ma nata a masaya la ah a ma nata na a nafolo la la ko ala ko maw ɲɛma na nsomaw bila ye wallahi ala ko n jɛna n'a ye walakin la yanalu ahdi azolimin na sadaqallahu a ko n jɛna n'a ye koyi nka nam tɔɲɔlikɛla o tɛna ka ala ka layidu dafa sɔrɔ ah ni sɔma minnu banna i ka sira la n kan d'olu ma minnu sɔnna nam na diinɛ in jigiya to i ka du kɔnɔ siga tola a ye ɲininkali kɛ ko ala sɔnna ye nin ma na ibrahima bolo ka n dugawu jaabi kira ma bɔ dusi kɔnɔ bilen nabi ɲuman ma bɔ dusi kɔnɔ bilen ni ibrahima ka du tɛ ci a denkɛ fila ismail na wa ishaq wallahi a salam bɛɛ bɔra nin de la wa ibrahima ko ale de ye nin diinɛ in wele ka kɔn ko silamɛya abana pi silamɛya islamia ɔ o silamɛya na an kan bɛ o de ma odo ra diinɛ in na a fitinɛ ti fa ay k'a daminɛ ibrahima tile Naam. ka bɔ o la ka na s'a denw ma ismail ishaq ka se yakuba ma ka se an filɛ min ka sigi la Ci. ni o de ka sura min ka kalan n'o ye yusufu ye na a n'olu zuriyaw ka na se fo musa alayhi salam fo Asali. isa fo muhammad na anw bɛ nin bɛɛ de jate kira baw ye wallahi kira baw han na ni y'anw ka kiraw ye ah kira do an ka kiraw don la Wallahi. nufarriqu bayna ahadin Naam. min rusulihi wallahi diinɛ min tɛ kiraw bɔ kira la Ci. n'an ɲɛ bɛ ni bɛɛ kɛ kira ye Wallahi. o de ye nin diinɛ ye wallahi odo isa ye kira ba ye odo musa ye kira ba ye Odo. ka n'a kun cɛ Naam. ni jɔnni ye muhammad al mustafa la la salim eh aha ɔ alhamdulillah nam an bɛ o sigi min na lakaleli kɛra Aha. o kitabu tɛmɛnen caman na Wallahi. ni kisasu ninnu na ah kira nka na min nana bɛɛ dafa o de filɛ nin ye chado eh aha ɔ sha'arawi na a ɲininkara ko kuranɛ ko ten ko silamɛya de kan ka yɛlɛ diinɛ bɛɛ kan ci ko nka hali bi ko diinɛ dɔw b'u ni sanjɛ na n bɛna sha'arawi ka jaabi de d'i ma adi kramo idra imam na sha'arawi na a ko cogo di a ko ala ye tiɲɛ fɔ ala ye tiɲɛ fɔ ci diinɛ na ka dɔ yɛlɛ dɔ kan ko o tɛ jama bolo ay o tɛ caya bolo wallahi odo la o tɛ caya bolo ci ko o bɛ mun bolo a ko silamɛya ka mu'ujiza belebeleba na k'o de filɛ an bolo k'o ye nin kuranɛ in ye ko nin kuranɛ in Na. nin de bɛ kitabu bɛɛ kan ah idra ni ci wa nin silamɛya nin kuranɛ in fɛnɛ Na. ale de tilala ka na sabatili kɛ hali kitabu tɛmɛlenw na chado ka tawureta sabati Aha. ka injila sabati Na. k'a fɔ ko kitabu do gafew do bɔra ale ala de yɔrɔ Ci. an ka kuranɛ de bɛ o sabati fɔ wallahi ni ci a ye wulibali dɔ dɛ ah sigatina idra siga foyi t'a la nin Wallahi. kuranɛ in Na. nin de ka bɔ a bɛɛ ye ci o de la na ha ala ko ten ko an ka miiri kuranɛ na afala tatadabbaruna Na. alquran a ko yala an ti an miiri k'an da sini kuranɛ ye wa ci ko n'a kun bɔra danfɛn yɔrɔ min tɛ ala ye na ko lawajadu fihi ikhtilafan kasira ah kira duli allah akbar ni ne ye tiɲɛ ye afala tatadabbaruna na bilquran chado yala a t'a miiri ni kuranɛ ye ka taa si na ni kuranɛ ye chado ko n'a kun jiginna fɛn wɛrɛ fɛ ni ala tɛ ala kelen o de la i bɛ kuranɛ ka mu'jizaba dɔ sɔrɔ yan fɛ wallahi n'i ye kuranɛ lajɛ na tɔgɔ min fɛn min ka ca kuranɛ kɔnɔ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan ci tɔgɔ la o de ye alahu ye allah
n'i ye tɔgɔ jateminɛ kuranɛ kɔnɔ fɛn jumɛn de taa ni ka segin na ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan kuranɛ kɔnɔ o de ye Alahu ye Allah o fɛnɛ n'i ye rakumu lajɛ rakumu ni o de ye jate da ye kelen fila saba o min bɛ kuranɛ kɔnɔ min ka ca bɛɛ ye o de ye wahidu ye ko kelen o de ka ca kuranɛ kɔnɔ ka tɛmɛ a bɛɛ kan o ni tɔgɔ min ni o gulon bɛ ɲɔgɔn na n'o ye Alahu ye n'o de cayara bɛɛ ye ko Alahu wahid ko Ala ye kelen ye o kɔrɔ nin de ka ca kuranɛ kɔnɔ a bɛɛ ye kuranɛ composé cogo ni kodɔnna y'a lajɛ i b'a dɔn ko a mana ten tɔgɔ min cayara bɛɛ ye o kɛra setigi tɔgɔ ye wa rakumu min cayara bɛɛ ye o de ye ko kelen ko Allahu wahid ko Ala ye kelen ye wa o bɛ mun bange ye ko o Ala kelen in de ye nin kuranɛ in jigi ka di a ma o de la kuranɛ ko ten ko afala tatadabbaruna القرآن لو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا أكو أكان تاشي نقرانينا أكان تاشي نقرانينا أكو نو يا سر قرآن كنجينا فمر فنو تعالى وفنيونغو كميتشايا سكتالا ولا فنيونغو amba fo o ten qur'ane ina sharawi ko ni qur'ane inde manata abi yele gafe bek wallahi wasikatala kitabu temele nanyu sabatini sabatilai o jigina jigin chogo ya dawde la wallahi akira no e ancien testament nouveau testament ita soro fe dawde bu kono nga abeta kono meni qur'ane takalaje halibi science ka développement ani qisasu min ni an fila kan ani fɛn o fɛn ko adamadenya mago bi jɔ o la bi kuranɛ in nana n'a bɛɛ ye k'a bɛɛ walawala nin ye wulibali ye dɛ o la a bi dɔn ko a bɔra setigi dɔ ye siga t'a la o de la ka yira ne ni aw la suratu Yusuf ko nin fɛnɛ welela ko ahsan al-qisas ka o yira ne ni aw la a bi kalanba sɔrɔ ye li'annaha تعلمنا أن السجين سيخرج كلام بسرعة سورة يوسف كنا كو جيغو كانتك كما دولا ما دوبي ديكون بي كو ديكون كوفي هيرو بي كو كسولا دي كو أوبكلك كم مراتكي سورة يوسف يانغالنا kakon a kelinye nga anw yɛrɛ fɛ bi ni misali wera Nelson Mandela nunu ye san 20 ko kɛ kaso la nga o tilala ka jamana mara fu yɛrɛ jɛna ko k'a di mɔgɔw ma ko o ka mara o nɔ la diɲɛ bɛɛ ka bonya dara kan anw yɛrɛ ye Ameriki jamana kan don dɔ la an taara se yiri dɔ ma o tɔgɔ dan bɛ Nelson Mandela de la Ala y'a bonya nga mun bɛ kɔfɛ san 20 kɔ kaso kɔfɛ nga Yusuf alayhi salam a tilala ka masakɛya kɛ yɔrɔ la a ye kaso kɛ lamini minnu na nga Yusuf nana laban o bɛɛ maratigiya la ko suratu Yusufu a b'an ladɔnniya o la wa o dama tɛ koyi ko banabaatɔ fana kana jigi tigɛ wal marid k'a fɔ bana mana gɛlɛya cogo o cogo ko kɛnɛya tigi ye Ala ye ko kɛnɛya bi kɛ o de la an b'a fɔ kasoladenw ye nin ye kalan ye dɔw bɛ kaso la walahi bingɛn b'u kan Yusuf yɛrɛ ye kaso sɔrɔ an tɛmɛna o kisa la ni bingani dan de ye nka Yusuf ko cogo di a ko as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi a ko n bɛ kaso fɛ Ala mi kaso fɛ ka tɛmɛ o bɛ ka n wele ka na Ala kota min na ne bɛ n yɛrɛ ɲini ka bɔ o kɔrɔ n bɛ kaso fɛ Ala kota nin ye Yusuf ye san caman kɛ kaso la nin de kɔfɛ san caman yɛrɛ kɔfɛ ni dɔ kan ka bɔ ni Yusuf ko taa n ko fɔ masakɛ ye Ala ko n y'a lajarabi ka dɔ wɛrɛ da kun bidi sinin a ko n ye san caman wɛrɛ fara a kan Yusuf tilala k'o fana kɛ lajarabi bolo
kasola de bɔra Allah. o la aw minnu bɛ kasola ni bingɛn b'a kan na a y'a bila a kɔnɔ ko don dɔ la a ka hakɛ o a b'a sɔrɔ wallahi ɲɛ wulibali ye dɛ kira joli o de la ni jamana ninnu u kan ka lajɛli kɛ wallahi o bɛ k'an kɔrɔ de k'an ka don kisa kɔnɔ Na. nka sigi kun ye nin yɛrɛ de ye wallahi jamana ninnu kan ka kɔlɔsi kɛ Ci. mɔgɔ minnu bɛ tɔɲɔn na Na. u ka bɔ a la wallahi haydara wallahi Na. yɔrɔ si tɛ taa ɲɛ Na. fantanw tɔɲɔgɔn bɛ yɔrɔ min Aha. mɔgɔw minɛn bɛ ka don kaso la na u ka hakɛ ka yɔrɔ min Na. ɲɛtaa tɛ yen ayi wallahi fo tɔɲɔn ka wuli wallahi haydara aya ɲɛtɔ na Allahu akbar dɔw datugun bɛ yen Wallahi. bingɛn b'u kan wallahi ne ci billahi aliyul azim ci a y'a janto o la wallahi nka Na. u bɔdon bɛ yen Aha. hali ne ma jɛ n'a ye wallahi abeke wulibali don cedo o kɔfɛ Na. banabaatɔ gɛlɛnw k'a bila u kun na ko kɛnɛya bɛ ala de bolo wallahi ne ci yusufu fa Na. n'o ye yakuba ye san caman Na. bana kɔfɛ fiɲɛ kɔfɛ Wallahi. a nana laban kɛnɛya la ci yusuf na suratu yusuf a b'an lakalaw la Tiɲɛ don. a bɛ jumɛn wɛrɛ fɔ an ye Aha. ko el-ghaibu sayaut wala tununnen na min kibaru ma dɔn Allah. ni jigiw tigɛra a la Ci. ko o dɔw bɛ u ka so sɔrɔ cedo sigatina u haydara bɛ segin Allahu akbar nin ye tiɲɛ ye ne ci ɛ na se bɛ jɔnni ye o ye ala kelen de ye wallahi ala ala kelen de ye setigi ye ci o la suratu yusuf Na. kala min b'a la Na. ko walhazini sayafrah aha kiramu kamanaganbaatɔ wala ma hɔzininen Na. ko don dɔ dimi in bɛ ta a bɛ falen nisɔndiya la ne ci wa ɲɛnamaya yɛrɛ de bɛ ta Seydina Ali ko ten wallahi a ko adahar na waati sanga a ko yakhtalif a bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ ci la huzna yadum wala surur na a ko huzuni tɛ duume jango nisɔndiya wallahi a ko adamaden bɛ nin fila de ni ɲɔgɔn cɛ ha don dɔ ka di Na. nka don dɔ o fɛnɛ man di wallahi ne ci a b'o cogo kelen fɛnɛ na na ko a bɛ dɔn ko k'a fɔ kamana mana gɔn cogo o cogo Nam. ko don dɔ la wuli waati fɛnɛ bɛ yen Wallahi. suratu yusufu Na. a b'an gala fɛnɛ anna ibtila almu'min k'a fɔ mumini ka lajarabi Na. khayrun ko hɛrɛ de don a kɔfɛ aha kiramu lajarabi bɛ yen dɛ wallahi o be mumini Na. ne kɛra mumini ye dɔrɔn i ni ala ka lajarabi bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ Ci. wa a bɛ tan de ala ni bɛɛ Na. a bɛ ala ka lajarabi sɔrɔ cedo sigatina o de la nin diɲɛ in kɔnɔ nin tɔɔrɔ bɛ n ka bi la a segin setigi ala ma wallahi ah kiramu a segin setigi ala ma Sabali tigi. a wuli dɔw bɛ yen na siga tɛ min na wallahi o de la na kira ko ten aksar nasi bala'a na al-anbiya summa allazina yalunahum Na. summa allazina yalunahum a ko Na. mɔgɔ minnu ka balaw ka bɔ bɛɛ ta ye ko kiraw don ha a ko kɔfɛ Nam. mɔgɔ minnu bɛ da kiraw ka daraja la aha minnu sɔnna ka ko to ala ta la ka Ci. bɛɛ kɛ ala ye Na. ko olu de ta ka jugu o kɔfɛ minnu bɛ tugu olu la ah ne ci lajarabi bɛ tan de wallahi o de la i kamana kana gan ala ye e lajarabi Na. ni fantanya ye ni dɛsɛ ye na tuma dɔ la a dɔ bɛ hami nka na i ɲɛ bɛ dɔ la o tɛ ala ko la nka se bɛɛ b'a ye wallahi la a bila i kun na na ala bɛ jɔn minnu lajarabi a mago b'u la wallahi n'ala y'i to yen gansan na ala jɛn bɛ e kɔ wallahi nka n'i bɛ don ala sagonada fɛ na ala b'a yiri i la wallahi k'i lajarabi Na. k'i lajɛ i Aha. bɛna kɛ cogo di ah kira joli ne ci yusufu a sura ye ahsan al-qasas na a b'an gala nin fɛnɛ de la k'a fɔ mumini ka balaw bɛɛ ko a kɔ ye hɛrɛ ye wallahi wa a b'o cogo kelen na ci ni maa min ni ala tora ɲɔgɔn fɛ ni ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ na ko i ka raja'u Na. a dɔn k'o ti bi fiyewu cedo ha fama allah Na. la yukayyibu raja'a cedo ah kira joli ni ni ala kɛra ɲɔgɔn fɛ Na. a dɔn jigiya siga foyi t'o la o bɛ dafa wallahi ne ci o bɛ dafa haydara ni maa min ka ɲinita kɛra ala ye Seydina Ali ko k'o b'a ka gaaya sɔrɔ wallahi ne ci n'i ka ɲinita kɛra ala ye ci o kɔrɔ n'i bɛ ala de ɲini Na. laɲini min i bɛ fɛ ka s'o ma kana sigi a la i bɛ s'a ma mɔgɔw mana don i ni fɛn o fɛn cɛ Na. maadama ne bɛ ka ala de ɲini n'a ye Na. a bila i kun na hali ni bɛɛ k'o bɛ jɔ i ɲɛfɛ
ala b'i tɛmɛ kira joli ni ce kana siga o la Allahu akbar ka laban ne ni e Na. ko aw jigi kana tigɛ aw jigi kana tigɛ na ala ka hinɛ na k'a fɔ i b'a sɔrɔ jɔn jigi kana tigɛ o la cedo a ye ala magɛn na ala bɛ ka jɔn bɛɛ kɔnɔ Wallahi. jɔn min bɛ ka ala ɲini kira joli o la ka yira ne ni aw la nam ko an kun ye o de fɔ nin kuranɛ in na fɛnba don wallahi an bolo min ka bon wallahi an filɛ kalo la n'o ye sunkalo kalo ye na kaloba don wallahi n y'a f'i ye n ko kuranɛ jiginna jigin cogoya min na fɛnbaw don cedo o de la ala ko ten Na. a ka kuranɛ kɔnɔ ko muhamad a f'u ye qul la in ijtama'at al-ins wal jin ala an ya'ti bimithli hadha al-qur'ani la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dukum li ba'din na zahira cedo kuranɛ min filɛ an bolo saharaw ye nin min fɔ tiɲɛ don wallahi nin de bɛ silamɛya bila diinɛ bɛɛ kan ci nin de bɛ silamɛya kɔrɔta diinɛ bɛɛ kan kira joli ni ce a ka kiiri bɛɛ contesté cogoya t'a la ai adafali ala y'a bila cogo min wallahi kisa ninnu bɛɛ n'a lakale la na kitabu fɔlɔw k'a fɔ nka kuranɛ de b'a tɔ dafa ka di i ma sɔn tɛ min na siga tena n de y'a to najasi na kerecɛn ɲɛma ka tuubi ka kɛ silamɛ ye a sɔrɔla ni nin gafe in de ye ni ce ale kun tɛ ɲɛ kerecɛn ɲɛma ye gansan dɛ la masaya fara an b'a ta kan ci o kɔrɔ a ti sɔn ka don foyi la nata dɔ kama sabu ala y'o bɛɛ dafa a ye wallahi Allahu akbar masakɛ don na wa silamɛw yɛrɛ mago jɔra ale de ka tanga la ci an kisi yɔrɔ kɔrɔ ni se don o se b'ale de ye wallahi abai wa o dama tɛ k'a fɔ n ye kɔfɛmaa ye ala o tɛ dɛ Ayi. kerecɛn ɲɛma fɛnɛ don ci Allahu akbar nka kuma min na ni najasi ni kuma bilala ni silamɛw cɛ amadu buna asi bɛ ka silamɛw ɲini k'u lasegin waati min n'a kumana amadu buna asi a ka kuma laban waati in cogoya kama ni ani silamɛw fɔlen la nka a nana laban mun na a ko k'u bɛ isa neni sabu tɛmɛlen dɔw tun bɛ isa neni wallahi a ma mariyam na k'a dɔgɔya k'a fɔ a ye den sɔrɔ ka sɔrɔ a ma furu o kɔrɔ o den tɛ halala ye mɔgɔ dɔw ye nin fɔ isa alayhi salam ma sare n'anw ka kuranɛ de y'a jɛya wallahi o de la n ko kitabu si tɛ diɲɛ kɔnɔ ci min ye mariyama sanuya i ko kuranɛ Ayi. a tɛ bibulu ancien testament na a tɛ nouveau testament na min ye mariyama jɛya k'a fɔ ko a y'a yɛrɛ kɔlɔsi na o kitabu tɛ diɲɛ kɔnɔ min ye mariyama sanuya i ko kuranɛ a tɛ yen ala ni ce adre wallahi an ba mariyam ci التي أحصنت فرجها na وصدقت بكلمات ربها ci نني مريم wallahi فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكانت من القانتين kira joli مريم wallahi ابنة إمران ci التقوى تشاما فتنكو نعم. ودي بانغا قرآن كونغا يورو يورو أبكنا كبويا دولا كالي Allahu akbar أي ديمبا من بانغي wallahi كوكا كونيفو cedo إيسا عليه السلام sare ولا كيراننا أولا nin kuranɛ na a kɔnɔna na Nam. ne ni e k'a faamu ko alahu taala a ye nin jigi a y'o de fɔ suratu bakara na ko ni jinɛ ni hadamadenw farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ u bɛna ni nin kuranɛ in bɔ ɲɔgɔnko ye na han utisi k'a fɔ u bɛna ni nin kuranɛ in bɔ ɲɔgɔnko ye Nam. ko u tɛ se wallahi ni ce u tɛ se ko hali n'u ni dɔ farala ɲɔgɔn kan ci ka ɲɔgɔn dɛmɛ Nam. u tɛ se Allahu akbar o tɛ se dɛ ai utisi u tɛ se wallahi ka yira ne ni e la Aha. i b'a dɔn kuranɛ jiginna jigin cogoya min na n y'a f'i ye n ko siga foyi t'a la i b'a dɔn ko a jiginna ni setigi ka jigilen ye Allahu akbar ni ce bɛɛ sɔnna nam diinɛw ka fɔɲɔgɔnya faamuw ka fɔɲɔgɔnya Ci. ko san jate k'a bɛ bɛn kalo 12 de ma siga tala han i ye jate kɛ kamariya la Na. kalo 12 don O don. i ye jate kɛ shamsiya la Na. kalo 12 don odo ni o ye kalo jate ye na dɔw b'a fɔ min ma ko silamɛ jate la kalo jate don silamɛ jate tɛ yen cedo san bɛ jate ni kalo de ye na o dɔ san bɛ jate n ka bɛ kalo min ma shahar n'o ye mois ye Na. san bɛ jate ni o ye o mois in dɔ bɛ jate
ni kalo ye la lune o mo in fana bi jate ni shamsu ye ni o ye soleil min bi jate ni soleil ye o bi bɛn kalo 12 ma ka san sɔrɔ ni o de yɛlɛma bi kɛ 31 décembre ka taa 1er janvier la o ye tile jate ye kamariya o de fana jate ye ka taa zulhijja ka taa bila muharram kalo o fana bi yɛlɛma ni o ye nka o bɛɛ bi bɛn kalo 12 ma ka san fɔ o de la ni kuranɛ in kɔnɔ kalo yɛrɛ jate da shaharu o bɛnna 12 de ma kuranɛ kɔnɔ 12 الشهر o 12 o de bɛ kuranɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ wa ka tile n'o ye don ye al yawm don min bɛ kuranɛ kɔnɔ o don bɛnna don 300 don 65 wa o de bɛ bɛn san don jate ma ni jinɛ ni hadamadenw farala ɲɔgɔn kan k'u ka nin kɛ u tɛ se la nka a jatera k'a fɔ an k'a bɛn a ma tɛ dɛ la dɔw tɔgɔ bɛ fɔ k'o kisa fɔ walima k'o kun fɔ nka o jatelen ka bɛn kuranɛ kɔnɔ o bɛnna san kɔnɔ don hakɛ min kan ka ye kalo jate min yera kuranɛ kɔnɔ san kɔnɔ kalo hakɛ min kan ka ye i b'a dɔn ko jigibaa dɔ ye nin kuranɛ in jigi n'o ye ala ye siga t'a la o de ye kuranɛ ye k'a fɔ ko a bɛ ye fɛn bɛɛ sanfɛ diɲɛ kodɔn bɛɛ min ni kuranɛ taara o de bɛ sabati ni min ni kuranɛ ye ɲɔgɔn cɛ o de bɛ bin ala ni ce ala min ye nin di an ma k'an bonya n'a ye o de la an bɛ don an ka kisa in kɔnɔ yusufu alayhi salam min tɛmɛna a n'a balimaw cɛ n y'a f'i ye n ko nin sura in kalan caman bɛ sɔrɔ a kɔnɔ mɔgɔw kan'u jigi tigɛ ala ka hinɛ na hali n'a bɛ koron ni dekun kɔnɔ yɛlɛma tigi ye ala de a kana siga o la dɛ yɛlɛma tigi ye ala ye yusuf ale ta kɛra cogo min caman fɔra o la ka taa se a balimakɛ ma baniyamin ni o n'o de taara ni yusuf k'o fɔ baniyamin kana n'o tɛ o mago bɛ min na o t'o sɔrɔ bilen n'o y'o ka balo sanni ye Baniyamin nalen Yusuf y'o ko fana labɛn cogo min a balimakɛ ka to a kɔrɔ sabu u cɛ 12 don nka kɔrɔbalen 10 ale dɔgɔkɛ in o de fara ale ka k'u dafa 12 la a y'a kanu a dɔgɔkɛ in ka to a fɛ yen a y'a ka labɛnw kɛ pour que o bɛ se ka to yen cogo min an y'o kala k'o ɲɛfɔ salon Baniyamin ale tora a balimakɛ fɛ Yusufu ko nin bɛ to yan balima ninnu seginna ka taa fa yɔrɔ ka taa ɲɛfɔ fa ye ko an balimakɛ n'o ye Baniyamin ye a ye sonyali kɛ nka an tɛ fɛn seereya an ma ye min dɔn an b'o dama de seereya ɲinifɛn sɔrɔla a ka minɛnw na ale tora yen mais n'i y'a sɔrɔ kɔrɔkɛ kɔrɔba ale ko k'ale tɛ taa la ko ale bɛ to yan sa fo a fa ka jɛ a ma walima n'ala bɛ kiiri ko ɲɛna cogo min o ka kɛ ten mɔgɔ kan ka kow to ala ma fɛn dɔ i ka dusukasi o ye fɛn dɔ ye bi nka sini ala bɛ se k'o de k'i ka dusu sumaya ye a y'a janto nin kuma ninnu na fɛn dɔ i ɲɛ bɛ gɔ n'o ye bi nka sini o bɛ kɛ nisɔndiya sababu ye o dɔ bɛ sɔrɔ nin kisa in na o dɔ ye jumɛn ye gulɔki tuma min na o taara ni gulɔki ye ka taa a di Yakuba ma bidamin kazibin ni nkalon joli ye n'o ye suruku dɔ fa k'o joli kɛ Yusufu ka fini kan ka sɔrɔ k'a fɔ ko suruku de ye Yusufu dun ko o joli de filɛ Yusufu ka gulɔki la a don gulɔki in minɛli Yakuba dekunna ka hozini a ye ɲininkali kɛ o gulɔki min ni Yakuba y'a minɛ n'a hozini n'a ye fo ka ɲɛ in dibi ye yeli la nka a ye ɲininkali kɛ yala o gulɔki kelen o tilala ka mun kɛ dusukasi ni dimi kɔfɛ
o de tilala ka kɛ sababu ye ko izhabu bi qamisi haza ay tan ni ngani gloki ye abino de sɔrɔ nin kisa ko gloki min ye dusukasi kɛ fo ka taa ɲɛfiye o gloki kelen de tilala ka dususuma kɛ ka o ɲɛ in zeki ɲɛtigi ma ay ko to setigi ala ta bi de bɛ se ka gɛlɛya nga wal akibatu lil muttaqin mɔgɔ minnu zirana ala ɲɛ ko bɛ laban olu ta la a mana kɛlɛ cogo o cogo a y'a segin ala ma n'a juguyara a y'a segin ala ma nin ye juguw de ye a ye ɲininkali kɛ minnu kɛra juguya kɛbaw ye ka juguya o balimakɛ la ni bolo minnu ye yusufu fili kɔlɔn kɔnɔ aw ka miiri o bolo kelen de tilala ka diya yusufu ye ni dɛmɛ ɲinini ye bolo dɔ ye yusufu minɛ ni o de ye a y'a faga walima a y'a keri kɔlɔn kɔnɔ minnu dɔw y'a minɛ o bolo la k'a keri kɔlɔn kɔnɔ olu dɔw dɛsɛlen de bolo fila taara diya ye dɛmɛ ɲinini na a bɛ n'o sɔrɔ nin kisa in kɔnɔ nin ma yira ko se bɛ jɔnni ye ala a ye ko to ala in ta la dɔ b'i nɛni bi k'i buruja bi nka waati kɔnɔ sanga yɛlɛmaba ye ala de ye a kana siga o la dɛ sanga yɛlɛmaba ye ala ye a kana foyi digi a yɛrɛ la n'a bɛ ala nɔfɛ o la yakub kuma min na ni o taara a fɛ ka Banyamin fana ka toli fɔ a ye a hozununa yakubu dekunna nga ko cogo di min y'ale taala ye o de ye silamɛ ɲuman bɛɛ taala ye a bɛ jɔ yɔrɔ min salo an bɛna wuli yen de yakuba ko cogo di ko fasabrun jamil a ko sabali o de ye ne ta ye sawo wa silamɛ bɛɛ kan ka baara kɛ ni min ye o de ye nin ye ni diinɛ minɛna min bɛ fara kan o de ye sabali ni o ma sɔrɔ maa o maa ka diinɛ minɛ yɔrɔ la diinɛ bɛ bin ka bɔ e bolo baara o baara jɔn bolo sabali de b'a ta sabali ka muɲu ɔ yakubu ko ten ko ale ta kɛra sabali de ye fasabrun jamilun asa Allahu an ya'tiyani bihim jami'an a ko ale bɛ sabali a ko nka se bɛ ala ye yusufu o de la a fɔra nin yɔrɔ in na sisan ko an ya'tiyani bihim jami'a yusufu dun n'a balimakɛ de don munna a ma fɔ an ya'tiya bihima fo a fɔra ko bihim jami'a o de la i bɛ yusufu ani Banyamin de ye nka o tɛ koyi ko balimakɛ kɔrɔba min ko lan abraha ko ne ti bɔ yan bilen fo n fa kɛ diɲɛ walima n'ala bɛ kiiri min kɛ o ka kɛ ne la yan ni faali bɛ kɛ ne na fa Banyamin pilasi la fo ka kɛ yakuba ko yen de ko yusufu wo a balimakɛ wo Banyamin wo a se bɛ ala ye ka ninnu bɛɛ segin ne ma o kisilen innahu huwa al-alim al-hakim ako sabu ka do setige ala al-alim al-hakim ko ala ye doni masai wa ala ka kiru kai wallahi wa tawalla anhum wa qala ya asafa ala yusufa ako kuma mina ne o ye nin gibaru gelendi yakubu ma ni yakubu ayi kodu ayi kodu shedo haydara ako cogo di ya asafa ala yusuf ako ne tamone yusufu ko la sa sanjana koy depuis yusufu funangani ma amina na ka fili kolo kono o ba na fache o ba na fache ka sanjamange yelama wala kata yusufu ke kasola de ko beteme kata se foka joro dama pale kono yi ni yusufu yɛrɛ ko ten ko k'ale bila ministre des finances la finance la ni o ye ala khaza'in al-ard yusufu yɛrɛ de ye nin ɲini koyi ko k'ale bila ministère la min bɛ finance kunna ka nafolo kow ɲɛɲini mun na nin ye kira dɔ ye ka poste yɛrɛ dɔ de ɲini nka poste jumɛn
ko mɔgɔ man ka tɔɲɔ yɔrɔ min hakɛtigi bɛɛ kan ka hakɛ dafalen sɔrɔ yɔrɔ min Allah ne ce wa ale tun y'o danayama ye a bilala yen de a y'o danaya sabati o bɛɛ de kofalela mara in bɛ segin la Yusufu ma o de la n'a bɛ mara min na a y'a janto a y'a tile faamaw ala ye place minnu kalifa la ni yɔrɔ in bɛ kuma an ka finance ministre kan a ye min bolo b'a bɛɛ la a taa cogoya dɔn fasodenw ka nafolo a bila yɔrɔ la n'o kɛra i b'i sago sɔrɔ Yusufu kɛra aminu ye o kan ala ye a bɛɛ kalifa la mara bɛɛ Misira mara bɛɛ ala nana laban k'a di Yusufu ma a tilenna a kɛra laadiri ye o la i min bolo b'a bɛɛ la a b'i bolo dɛ nka faso ta don a ti ta ten ni sago k'a la nimisa don don dɔ la ne ma kɛ i bɔnnaw b'a kɛ billahi al-aliyyil azim Yusufu alayhi salam an b'ale min ka kisa la kalan caman bɛ sɔrɔ yan Yakuba nin zan janba a n'a woloden cɛ a y'o de fɔ ko mɔnɛ ko Yusufu ka sa وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم ko Yakuba ɲɛ jɛra a ɲɛ jɛra abyadat aynahu min al-huzni tiɲɛ don a ko Yakuba ɲɛ jɛra o kɔrɔ ye di ko jɛ sigira ɲɛ kan min al-huzni dimi fɛ al-huzni wal hazani fɛn fila don kelen tɛ al-huzni o ye jumɛn ye min bɛ taa ka sigi dusukun na ka to dusukun na dusukuntigi bɛ dekun n'a ye o de wele ko huzni al-hazan o ye siran ye al-khawfu siran nka a tɛ sabati dusukun na ni alijinɛ kɔnɔdenw bɛ o de fɔ ala ye ko alhamdulillah tanu bɛ ala ye allazi azhaba anna alhazana ala min ye taali kɛ ka bɔ anw ka siran na siran ye jumɛn ye lahara hawlu jatigɛ kow don nka ala min y'o ta k'an niyɔrɔ di an ma tanu b'o masa in ye o de ye hazana ye nka hozunu ye min bɛ taa sabati dusukun na nka ɲumankɛlaw olu ta tɛ sabati ye la o ye ɲɛkɔrɔ ko ye yan'u ka laɲini sɔrɔli cɛ huzni o de ye Yakuba sɔrɔ Yakuba kasi fɛ ɲɛji ti jɔ ani den ala ye min ka bonya fɔ a ye a ka ko labanna di den bɛ cogo di den ka hami Yakuba ye ɲɛji bɔ fo ka ɲɛ jɛ ka jɛ d'a kan kasi fɛ a ko cogo di fahuwa kazimun ko y'a sɔrɔ a kɛn bɛ ka dimi k'i koro a kan a mɔnɛnen diminen don huzni b'a la fo ka ɲɛ ka jɛ sigi a kan ko nka wahuwa kazim ka sɔrɔ a kɛn bɛ ka a poro a yɛrɛ kan kuranɛ bɛ kuma cɛw kan yan dɛ al-kazimina al-ghayza wal-afina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin ala ye cɛ dɔw fɔ a ko cogo di kazimina al-ghayza minnu b'u ka dimi muɲu ka t'u la ka sabali ka muɲu a kan wa o dama tɛ koyi minnu y'a k'u la ka tila ka yafa u ma wal afina anin nasi u bɛ yafa maa minnu ye tɔɔrɔ ko s'u ma o b'u ka dimi muɲu nka u tila ka yafa kɛbaa ma ala ko nin bɛɛ kɔfɛ wallahu yuhibbu al-muhsinin ko ale Allahu taala bɛ ɲumankɛlaw fɛ ne ye tiɲɛ ye Yakub ale jɔra nin yɔrɔ in de la sa a ko di قالوا تالله تفتح تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين nin y'a mɔdenw ka kuma ye sa nin ye waatiw kɔfɛ ye Yusufu ko ti bɔ da la bɛɛ y'a dekun sɔrɔ sɔmi sɔrɔ Yakub la a mɔdenw ko a ma e ti Yusufu koyi n dabila koyi fo e yɛrɛ bana bi t'i dɛsɛ walima i bi taa sa fɛ a ko sabali Yakuba bana fɛn bɛɛ la nin ye mɔdenw ka kuma ye u mɔkɛ ma
nka bɛ n'olu jaabi aha قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. a ko mɔgɔw tɛ koyi mɔ de aw tɛ ne bɛ ka n ka shakuwa min kɛ n'o ye n ka laseli min ye n ka hami ko la baasi n ka hami na wa huzni ani n ka dimi la ko n bɛ k'o ɲɛsin min ma o de ye setigi ala ye ala kelen ala kelen wa ne bɛ fɛn dɔn ala ko in na aw tɛ min dɔn a y'a nin ye wulibali ye dɛ n ka kamanagan a ɲɛ tɛ si foyi ma fɔ ala wa ne bɛ fɛn dɔn o ala in ka ko la aw tɛ min dɔn nin kisa in a bɛna se o de ma yakob ale bɛ fɛn dɔn ala ko la ko a mɔdenw a n'a denw u tɛ min dɔn a la o de ye ko ala ye yɛlɛma masa ye a ye nin bila a kɔnɔ ala ye yɛlɛma masa ye an bɛ su baara ninnu kun cɛra ni silamɛya donkan layidu wɔrɔ dilen an karamɔgɔ fɛ a Seyd Sherif Ahmed Tidiane Haidara jamakulu caman ma an ye mun sɔrɔ o la ne ni aw an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ bɛna taa fɛrɛ da siya ko min fɔra ala ka faamuya ko ɲuman d'a ma ka baara kɛ n'a ye ala k'o se di ne ni aw ma ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila muhammadin wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu n b'a fɔ a bɛ se ka kanu nɔfɛ n tɛ fila fara ala kan n tɛ fila fara ala kan n tɛ sonyɛli kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ n den faga n tɛ namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ne kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala ka n'aw dɛmɛ ala tɛ fila fara ala kan n tɛ sonyɛli kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ n den faga n tɛ namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ne kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala ka n'aw dɛmɛ ala ka dafalu nɔgɔya ala ka n'aw labarika k'an ka jurumuw yafa ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila muhamadu ni ne bɛ dan sigi an ka bi wajulu kɛnɛ la baara daminɛw la an tun y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ an karamɔgɔ a Seyd Sherif Ahmed Tidiane Haidara a bɛ tournée ba kɛ sunkalo kɔnɔna la katikaw fɛ yen nɔ ni kun ye a tako sabanan ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka sunkalo timɛ ko ɲuman nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye ala ka nin kɛnɛ ɲɔgɔnnaw caya yarabi wa haza salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu shukran lakum Londi sega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela londi sega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela londi sega tieme